Foli b'aw bɛɛ lajɛlen malen cɛ ani muso denmisɛnnin ale ni mabakɔrɔ aw ye aw bisimila Tamtam TV jabaranin kan aw ka kunnafoniyaw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛ ni bi tɛnɛ ni o bɛ janvier kalo tile 19 san 2026 bakuruba minnu bɛ an bolo ni an bɛna o walawalanin ka o kɔnɔkumaw da aw tulo ka o la kumaba dɔw filɛ nin an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général Asimi Goita ale ye a sen bɔ a kɔnɔkɔnɔ ni ka taa laginɛkaw olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni u ka jamana ɲɛmaa sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya ni an ko o ma ko investiture an bɛna o kɔnɔkumaw ta ka o walawalanin ka olu lase aw bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni an ka jamana minisiriw bɛ fara ɲɔgɔn kan min kɛ dɔgɔkun ni ka lase kɛ jamana mara tagabolo ka o hukumu kɔnɔna na ni se dɔgɔkun tɛmɛnen ta kɛra juma an bɛna an da don kɔnɔ ko la ko walawalanin ka o fana da aw tulo kan ka bi kunnafoniyaw ni ka olu kuncɛ an ma an sɛnsɛn ka taa farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ ka kɛ ni an ka fɛn min kɔni farafinna kelen dolanciba baara minnu ni olu taara ka o kɛ marikukaw fɛ yen nɔ ni wagati kɔfɔlen na k'a fɔ ko o kuncɛra kunun ko ni o jɔnjɔn belebeleba o dolanci tan kɛra Maroko ale ni Senegali o ni ɲɔgɔn cɛ ni Senegali wulila ka i jɔ ni sebaya ye an bɛna olu de ta ni ka o walawala k'u da aw tulo ka bi bakuruba kɛnɛ kɔnɔna na aw ye aw dan kasi Sebiri ni o tun bɛ janvier kalo tile 17 san 2026 laginɛkaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dolanci kɛnɛ min bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko stade Lassana Conté ni o bɛ Konakirikaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko fɛn min kɔni laginɛ bɛɛ lajɛlen bɔra ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ka kɛ ni u ka jamana marabaa ale ka baaraw olu tali ye ni an ko o ma ko jamana ɲɛmaa ka investiture ka kɛ ni fɛn min kɔni kalafili mun kɛra laginɛkaw olu fɛ yen nɔ ni général Mahamadi Doumbia ni ale wulila ka i jɔ ni jɔnjɔn belebeleba ye an bɛ wagati kɔfɔlen na iko sisan ka kɛ ni laginɛ fanga yɛlɛmako duruna ni o ye u ka 5e république ale jamana ɲɛmaa fɔlɔ Mahamadu Doumbia ale kɛlen bɛ o ye ni wagati kɔfɔlen na ka kɛ ni o ɲɛnajɛ investiture kɛnɛ kan yan anw ka jamana ɲɛmaa ni o ye furancɛla fanga ɲɛmaa général Asimi Goita ale ye a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ni ka i senfa ka se laginɛkaw olu fɛ yen nɔ ka taa fɛn min kɔni général Mahamadi Doumbia ni ka taa ale dɛmɛ ka taa a ka dɛmɛ ani a ka nisɔndiya ni a ka nimisiwasa ka taa o yira o kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ye ale ye ɲɛfɔli kɛ min na ni a y'a yira k'a fɔ ko dɛmɛ doni laginɛ ma ko o ye bonyamasegin ye ka sababuya kɛ san 2022 o wagatiw la ɲangi minnu taara ni ka u bin Mali kan k'a fɔ ko fɛn min kɔni laginɛ ye a ye a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ Mali dɛmɛni na o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko tagali fɛnɛ senfɛ a ye fɛn min kɔni ɲɛfɔli kɛ ni maliyɛnden minnu bɛ yen yɔrɔ kofɔlen na ni o ye an ka tungarankew ye ni an ko o ma ko diaspora maliyɛn no o baaraw bɛ ka taa ka bɛn san 2023 o kow ma ni o ye Malikura 2063 ale baaraw olu tali ɲɛnamayali bunakun kan walasa fɛn min kɔni jamana ale bɛ se ka yiriwa sɔrɔ don ni a nataw olu la cogoya min na bɛ foli fila bila président Mahamadi Doumbia la ni ka foli bila Guinéenw bɛɛ la ka président Doumbia fo sabula da kan a ye wele bila ma kɔn na ka sigili la élection banni sabula da kan a ye garisigɛ sɔrɔ a kɛ président ye donc n bɛ a fo la dan tɛ fili min na k'a fo maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la sabula da kan Guinée ni Mali o ye an bɛɛ ye jamana kelen ye depuis an ka président kɔrɔ Sékou Touré ani Modibo Keïta olu ka jɛɲɔgɔnya o ma dogo mɔgɔ si la hali bi ka daminɛ o tuma na fo sisan ani Guinée bɛɛ jamana kelen ye donc hukumu kɔnɔna la a ka kan ne ka wuli ka na ni président sigi la n'o ye président Doumbia ka sigili ye n'i y'a jateminɛ fana tuma min na CEDEAO ye gɛlɛya bi Mali jamana kan n'an b'a fɔ ko sanction Guinée ka jamana a bɛ jamana fɔlɔ fɛ minnu bɔra ka communiqué kɛ k'a fɔ ko u ma jɛn n'a ye u ma sɔn u b'a kɔn k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ Mali jamana ye n'i y'a jateminɛ waati kɔnɔna la jamana caman y'a se ka don ani ɲɔgɔn cɛ mun b'a to gɛlɛya bɛ na ani ɲɔgɔn cɛ u bɛna se k'an dɛmɛ cogo min na mais Ala ni président Doumbia ka wuli ka jɔ ani Guinéenw ka wuli ka jɔ timinandiya u b'a fɔ sukanu y'an dɛmɛ gɛlɛya waati kɔnɔna na donc an bɛ Guinéenw bɛɛ fo la dan tɛ foli min na k'a fɔ ko a bɛnna ma a diyara an bɛ jamana dɔ ye an de bɛ gun kelen na an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ lawale la a ka bi hali bi an ka to ɲɔgɔn kɔ parce que diɲɛlatigɛ bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ kelen tɛ se ka fɛn labɔ donc an b'o foli bila bɛɛ la ka tila ka foli fana bila maliyɛn minnu bɛ yan an kumana ko bɛ basi t'u la yan u ma gɛlɛya foyi fɔ donc an fana y'a ɲini u fɛ hali bi k'u ja sigi ka ja ani k'u fo fana u ka wuli ka jɔ la sabula da kan olu de bɛ yan gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ an bɛ ka se ka sise kɛ ka jatigɛ wale kɛlɛ kɛ ka baara fana sigi mun b'a to an ka jamana bɛ yiriwa cogo min na n'an b'a fɔ Malikura ɲɛtasira ka bɛn san 2023 ma donc o projet 11 ɲɔgɔn na san natɔ la ne kilo natɔ la an b'o bilasira
da ka kan go fana ɲɛf'u ɲɛna ka n'u fali bi u fana ka jamanaden tɔ ninnu u k'a bɛɛ ɲɛf'u ɲɛna a kun ka d'an ye an ka se ka kuma ni jamanaden fanba ye mais waati na koron na an ma se ka kuma ni caman ye n'Ala sɔnna n'Ala y'an garisɛgɛ don wɛrɛ la n'u bɛ masala kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni an ka jamana minisiriw ka fara ɲɔgɔn kan ye min baaraw bɛ ta ka o kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun ni ka kuma jamana mara ale kɔni taabolo la baara minnu ni olu bɛ bilala sen kan baara minnu ni olu kɛra ka olu ɲɛfɔliw kɛ an ka jamana ɲɛmaa ale ɲɛma o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko juma tɛmɛnen ko o waleyaw taara ni ka o kɛ ko an ka jamana minisiriw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a baaraw taara ka o kɛ jamana ɲɛmaa ale ɲɛma ni u ye kuma caman ni ka o fɔ ni o dɔw bɛ tali kɛ ka yira k'a fɔ ko drone minnu ni o bɛ labaara jamanadenw olu fɛ ni an ko o ma ko la drone civil ni o dɔw bɛ tali kɛ ka fɛn min kɔni ye jaw ta sanfɛla fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye sariya kura o talen don o baaraw tali la walasa fɛn min kɔni ye lakanako ye o ka se ka sabati maa kana o drone ninnu ta ni ka ala wuli ka kɛ ni baarajugu olu hakilinaw olu tali ye o hukumu kɔnɔna na u tilala tuguni ka ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara sira kan ni o bɛ tali kɛ san 2026 ka taa bila san 2030 o baaraw la ka yira k'a fɔ ko o hakilinaw taara ni ka kala don o la walasa fɛn min kɔni ye lakanako fɛn min kɔni ye bɔlɔlɔsira nasiraw fɛ ale ni subahanadilayi mansin olu siraw fɛ walasa fɛn min kɔni an ka jamana bololamina ni a baara siraw bɛɛ lajɛlen ka se ka lakana ka na ni u ye lakanali sira o kan o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko sariya kisɛ ko o fɛnɛ taara ka o don ko ba la min bɛ tali kɛ an ka kiiritigɛlamaw ni o ye magistrature maaw ye olu ka tali la ka na don fɛn min kɔni u ka baara siraw olu fɛ o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko o lajɛ kelen kɛnɛ kan k'a fɔ ko fɛn min kɔni office du Niger ye ko ale ye ɲɛma kura sɔrɔ ni ale tɔgɔ ko Abdoulaye Jane ale kɔni taara ni ka a kɛ office du Niger ye o ɲɛmaba ye nin waati kɔfɔlen na olu baaraw de taara ka o kɛ an ka minisiriw ka fara ɲɔgɔn kan o hukumu kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ lakanako nasiraw fɛ AES jamana kɔnɔna na ka kɛ ni tɛgɛdi ɲɔgɔnma ye ni jamana saba o ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ Mali Burkina fo ka taa se Niger la ni u ye finitigila ka julu ni ka olu fara ɲɔgɔn kan minnu na jɛ ka baara kɛ walasa ni jamana saba in bɛ se ka lakana ni ka o sɔrɔ cogoya min na ka kɛ ni o wulikajɔ belebele janvier kalo tile 17 u ye wulikajɔ kɛ ni an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye ka se ka fɛn min kɔni ye banbagaci wale maa caman ni ka dankari kɛ u la ni o baaraw taara ka o kɛ tasu baara ta kilomɛtiri 19 yani i ka se akbare o yɔrɔ ma o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko u ye dankari kɛ banbagaci wale maa caman na ale ni moto katakatani ko fɛn min kɔni dankari kɛra o yɛrɛ fɛnɛ na olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla an ka fɛn min kɔni ye état major ye ale ka kumaw olu senfɛ ka kɛ ni baara mun ni o taara ka o kɛ o jaabi ni o kunnafoniya dili la jamana kɔnɔdenw ma u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ belebele ko o bɛna taa ka o kɛ halisa walasa fɛn min kɔni ye lakana belebele u ka se ka sabati Mali kɔnɔ ka taa se AES jamana bɛɛ lajɛlen ma o sɔrɔla fɛnɛ kunnafoniya la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ dolanciko nasiraw fɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye farafinna kelen dolanciba ni o baaraw tun bɛ sen na ni o ye Coupe d'Afrique des Nations ye ni a taara Marokokaw fɛ yen nɔ nin wagati kofɔlen na ka yira k'a fɔ ko o kuncɛli baara o dolanci taara ka o kɛ kununko ni o tun bɛ bɛn kari ni o tun bɛ bɛn janvier kalo tile 18 o ma ka yira k'a fɔ ko o dolanci belebeleba taara ka o kɛ Maroko ale ni Senegal o ni ɲɔgɔn cɛ u ye o kɔkɔda ɲɔgɔn kɔkɔ la ka yira k'a fɔ ko dolanci in jijara kosɛbɛ nka ka yira k'a fɔ ko sebaya ko o kɛra Senegali ta ye kelen ale ni kanangolo ka taa Senegali kanuna o hukumu kɔnɔna na ni a dolanci taara ka o kɛ Maroko dugu min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Rabat ni o ye Maroko yɛrɛ faba kɔnɔna ye o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko dolanci in jijara kosɛbɛ ka yira k'a fɔ ko wagati laban olu yɛrɛ la fɛn min kɔni ye Senegali dolanci kun bɛ tiɲɛ u fanfɛ barisabula ka kɛ ko u ye bi sɔrɔ cɛlu o kɔni yara ni o hukumu kɔnɔna na jalasigɛba ale y'a yira k'a fɔ ko o bi kɔni ko o ma ta bala o hukumu kɔnɔna na o kɛra dusubɔko ye barisabula wagati laban olu la fɛn min kɔni ye penalty o ye dira Maroc ma o hukumu kɔnɔna na Senegalikaw y'a yira k'a fɔ ko olu na o ta ka o bila jɛlenbaliya o minan kɔnɔna na ko olu kɔni tɛna dolanci in kɔni ni ka a tɔ lase ni a ye a ka cɛdenw sama ni ka u bɔ terrain kɔnɔna na miniti 15 ka taa se miniti 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma dolanci kɔni ale jɔra nka ka yira k'a fɔ ko wagati laban olu la ko dolancilaw seginna ni ka don terrain kɔnɔna na ka na fɛn min kɔni ye o penalty o taara ni an ka fɛn min kɔni ye Maroc joueur min bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ko Ibrahim Diaz
ni ale ye o dolanta nga ni a ma se ka o cɛluyara barisabula fɛn min kɔni Edouard Mendy ale kɔni a minɛ ni o kun ye Senegali cɛlu kɔlɔsiba ye ale kɔni o penalty ni ka o minɛ o kɔfɛ u taara prolongation ale kɔnɔna na min ni Senegali bi kelen ale do ka kɛ ni u ka dolancila min nɔ ni an ko o ma ko Pape Gueye ale ka baara ɲumanw olu ye ni o kɛra sababu ye Senegali ale ye sebaya sɔrɔ ni finale kɛnɛ ka jɔnjɔn belebele ni ka o ta ka o di u ka lolo filanan ni ka o ta ka o sigi u ka dolancimaw ale kɔni sanfɛ o sɔrɔla o kunnafoniya la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Wagati min na Senegali ni ale bɛ sebaya sɔrɔ farafina kelen dolanciba ale kɛnɛ kan anw fɛ yan nɔ fɛn min kɔni anw ka jɛkulu min sigilen don dolanciko ɲɛnabɔli bunakun kan ni an ko o ma ko FEMAFOOT ni dɔw yɛrɛ ko Fédération Malienne k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye gɛlɛya belebeleba o sɔrɔla o kɔnɔna na min yɛrɛ kɛra sababu ye ni FEMAFOOT ni wagati kɔfɔlen na hali ni an b'a fɔ ko a cira an b'a fɔ ko yɛlɛmali o nata ka o don a ko kɛcogoya la maa minnu ni olu tun bɛ baara la ka kɛ ni olu ka baarabila o ye FEMAFOOT kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko o baarala o taara ka o kɛ janvier kalo tile 17 san 2026 kɔnɔna na min na ni fɛn min kɔni FEMAFOOT yɛrɛ ɲɛmaaba ni o ye Mahamudu Bavi Touré ale kɔni fɛnɛ ye a ka baarabila sɛbɛn ni ka o kɛ ni ka o bila ka kɛ ni fɛn min kɔni a ka mata ɲana bonya ko wagati tɛmɛnenw na olu yɛrɛ fɛnɛ kun ye u ka baarabila sɛbɛn ni ka o kɛ ka kɛ ni Mali kɔni ka senbɔli ye farafina kelen dolanciba o ko kuma minnu ni o cayara ni jamana kɔnɔdenw ye laɲini caman kɛ k'a fɔ ko ka falen ni ka o don FEMAFOOT o kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sidi Bekayi Magasa ale yɛrɛ fɛnɛ kɔni nɔ kun minɛna k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ k'ale bi ko a ka sira o bɛ fanga tigilamaw olu ka bolo ka kɛ ni baaraw ye ni a ye min kɛ ni an ko o ma ko o ye fɛn min kɔni usurpation de fonction ye ko a ye o baaraw ta ni ka o kɛ hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko wagati kofɔlen na ko ɲɛ jɔlen don fɛn min kɔni FIFA maw olu la walasa fɛn min kɔni yɛlɛmali joli o ka se ka kɛ Mali dolanciko o nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fédération Malienne ale kɔnɔna na o sɔrɔla fɛnɛ kunnafoniya la ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Ni me dansigi kɛ an ka kunnafoniyaw la bi Tamtam TV jabaranin kan ka kɛ ni aw ka hakilisigi ale ni aw ka sɔgɔli ye anw na k'a fɔ ko kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛna fɔ aw jigikɔ laɲini kelen min bɛ Tamtam TV jabaranin fɛnɛ bolo o de ye ka kunnafoniyaw ta k'o di aw ma jɛlenya ale ni tilennenya kɔnɔna na fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la ka bi jamukan ale kuncɛ anw ka jamana ɲɛmaa ni o ye furancɛla fanga ɲɛmaa général Asimi Goita Laginɛkaw olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni a ye kuma min fɔ ni o kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Mali ale ni Laginɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni jamana fila ko tɛ ko ni jamana fila ninnu faralen don ɲɔgɔn kan barinya ale ni sinjiya wa k'a yira k'a fɔ ko anw yɛrɛ fɛnɛ ka baara de don ni ka ye Laginɛ kɛrɛfɛ ni wagati kɔfɔlen na i n'a fɔ an ka tarikuw b'a fɔ cogoya min na k'a fɔ ko kabini wagati jan nin ko in bɛ sen na o bɛ dansigi kɛ an ka kunnafoniya la an b'a fɔ ko ka kɛ ni an ka kunnafoni diso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ko aw k'an bɛɛ wasala.